Ivo. Nam. Nin tɔgɔ ye di? Quran. Quran. Mɔgɔ caman b'a kalan. Mais o tɛ gindo dɔn a kɔnɔ. Wallahi. Bete koyi. I y'a faamu wa? O tɛ gindo dɔn a kɔnɔ. A kalanni n'i y'a kalan dɔrɔn i bɛ baraji sɔrɔ. N'i y'a dɔn k'a kɔrɔ dɔn i bɛ mɔgɔw waaso n'a ye. Ala subhanahu wa ta'ala bɛ baraji d'i ma. Mɔgɔw b'u ta fan dɔn. Siga t'a la. Mais balo ɲini yɔrɔw b'a kɔnɔ. Wallahi. Min bɛ adamaden ka balo ko nɔgɔ. Ko b'a kɔnɔ minnu bɛ adamaden dayɛlɛ. Ko b'a kɔnɔ ko minnu bɛ adamaden sabati. I ko istikara yan'an ka se istikara ma an bɛna kuranɛ yɔrɔ dɔw di mɔgɔw ma u k'o ta. Alhamdulillahi rabbil alamin. U k'o ta n'u y'o ta don dɔ la atelier tɛ yɔrɔ dɔ la u bɛna a nafa sɔrɔ. Siga t'a la. Ivo. Nam. Mɔgɔ dɔw bɛ yen danga wulilen olu nɔfɛ u bɛ ka nazaraw ka idée ta. Wallahi. Ko an kana den caman sɔrɔ. Kodi. N'a ye den caman sɔrɔ ko denw musaka. Ko mɔgɔ kan k'o jɔrɔ. I tɛna s'a musaka. Wallahi. Adamaden jigi mana tigɛ yɛrɛ la k'i barika ban. Wallahi. O de bɛ na ni kuma ninnu. Siga t'a la. I ɲɛ tɛ nazaraw ka ko développé la. E m'a faamu. E kɔni ko denwolobaliya de ye nazaraw développé. Baara de y'o développé. Baara. Ivo. Nam. Mɔgɔ dɔ bɛ yen muso kelen de b'u bolo. Mais o tɛ se u ka du kɔrɔ. Siga t'a la. Dɔ bɛ yen muso t'a bolo den t'a bolo mais ni mɔgɔ ma da sigi a tɛ dumuni kɛ. Wallahi siga t'a la. N'u ka gɛrɛ tɛ dugu la a bɛ taa nin bitigi da in. I mana ɲininka k'an bɔtɔ don ci la. Wallahi. A gɛlɛla diɲɛ don ko don ale kɔni mɔgɔ ka don na. An bɔtɔ kun yan fɛ ci la. Ci jumɛn? Ci tɛ yen. Fugari to. Mais mɔgɔ dɔw bɛ yen. Den caman b'u bolo wa u b'a bɛɛ balo. Ka bɛɛ balo. Wallahi. Mɔgɔ dɔw bɛ balima caman b'u bolo u b'a bɛɛ balo. Wallahi. A tila bɛna dalu dɔ d'i ma kuranɛ kɔnɔ. Nam. N'i bɛ fɛ i kana dɛsɛ i ka du dahirimɛ na. I ko di. Suran dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ ko suratul Quraysh. A fɔ a ma li'illafi Quraysh. Quraysh. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Won ko nun kai wallahi dubaw kono kuma dolo fami jor telma ki adama diw ni bisiya kudi ibo bin sebe shi bi kono do ani kono no da fare ba na shikla fla klangele ba di to weli kala ma be minon ko ji aba ke ola kaka duni minon ko na ti kono le kono do emi balu bolay an kay ba ki ko dila ki ko mine mun kuranay no mine bani ga du kono do mine bi de seyere dahir ma kono te tangi no o mine on bi ibisa duni me ke lu kono ti de sa ko alhamdulillah kuranay do o kuranay do adile do ifo nam amita kudi li illa fi quraishin mo go be futne bu kaso abi dabe do ka entreprise wallahi do ka baraka yoro sigata Allah bi li illa fi quraish sabe shan ke masaba ni bisaba ani saba faka fam ke masaba tam saba te ke masaba ni bisaba 133 ha il faut ni asaba wala ay 333 ya famo ni asaba wala e bi tasma kamini ali komi ala kan ni ka balo muso ala kana abla ni wasa sono ali ni ka balo muso na ba kala ko futna be wala yebe donna amuso da kala futna be tama jo fu furusa ka walma anyonda tugu ka e fe akoka ba pe walma balo be dulo kono fu fe ka ta anyonda tugu yo ne ka dalu nunta parce que don dala mo be na ko kaw ne do wallahi a kwani ani awni atlep min gon nge ubina dala na soro fo eti bulu ibina mo topi wallahi o ngana ya soro ya do mara ala to dele bi sigata Allah adama de wala da ya 333 ibili la fi projet de sebe chien kema sabane bisaba ani saba ni kema sabane bisaba ani saba sebe tasma kami nyana mayi ayni yura illa men hakika wallahi suma wallahi ni hakilitun ni iba do kuma do ne bi so janga wardo dunina ngam wariya wardo wallahi wonni ne baake mcede be franci
nda to fo maraka nu dani wi nyondo ko wi e nyondo de amaka ene wi ya ko atula afo baraka yoro be mbulu nga baraka yoro ci to ne ko jeni mina ci akwa era do ko kay ay ray passé boka do ko min lata France bi o mina ga baraka yoro be ko do ama akwa ale bina do haluta ale ya do sta jaba ci to o sisa horon ngile minum bala lugo kandi patron jaba to ko ga sirate patron goni fe ngula ko dahiri maso ne ya ko maraka ko ko hono ko fe wallahi mi nge maraka do ane wala ko tula ko wallahi nga baraka ro binati ne ko ha ko e ma fo ka tichi bi kwati chi ngibi ni sebe ke masaba bisaba ani saba ya ko tula ko ne go sebe ko e go ba sebe ke e ma boka muru to aka dula ya ako ndari ladi o de la nyafi nya sebe ke masaba bisaba ani saba ka tasma yini sharabon nyuwa ka tasma kala kanya ka kana nziga kuna aya foka mene abi futina sirata so mena afle nziga tasma ngongo ala lebina tasma fa ne bi la ko yeshi nashi ebi nashi nge jicha mana kwa yasa jika cha ngo ala akuma mi fo nashi nguna an tasma kuna aya la ya fa ala lila fi kureshi de nashi flani mena ka tasma fa ku ta dole karsaka société kono wala ka baraka la futna be moso futna ngasa nga ala ni islama usira ka alkaba ko ni islama usira ka alkaba ko ala ka nga baraka ngo jenyo ala ni alkaba sira ka islama ugie alkaba na sira ka islama ugie ga wala kuma hijika ala nga baraka ngo ka nyongi na ala ni islamu masaka je alkaba ko wa alkaba masaka islamu je ala ikupe wallahi so wallahi bal maka emi kulubenna bal ma emi kulubenna na shi ndai ka tasma fa na ni tasma fa ra ko ni sharaboy ta tasma bi ta dengesi sharaboy kala no sharabo ngele ma bla tasma na futneti wuli nunu nonje so okay ni hakika udoy ko wallahi ni chena musobe kelela kubina nyomva ni somna dorotani ngekera fima ni futuna na mashita futuna labado ala wallahi ya famwa ni li live kureshi c'est que ça va ba kila tasma fa mais wi kan bien voilà islamo masaka jin alikaba ko alikaba fa masaka islamo bien so bi sega magewa islamo ni jina alikaba ko so me mi bulu je yati mblimu wafle ni kan du fala afara doni ni wallahi nala ya dimi mala iwasa o de lila fi kureshi odo ota dile ma adila ni fla dima de fla dila afutina lasa anika sika du balo ko ala kan be so ami